Salam sɔgɔma. Ma an sɔgɔma. E sigilen bɛ k'i suma mun la? A bɛ kɛ cogo di? Cogoya kɔni tɛ mɔgɔ bolo kɔnɔ. E kɔni b'a dɔn i b'i sigi k'i sumaya. Kana to k'i sigi ka miiri sa. Wagati ko de don ninnu bɛ tɛmɛ ya mɛn. Malo yɛrɛ tɔ man ca. Tɔ tora dɔɔnin dɔrɔn awɔ. O ye mɔgɔ kelen ta ni hakɛ dɔrɔn n bɛ tila k'o tobi san t'o dun. Ayi ne mɔgɔ kelen ta hakɛ don. E k'o tobi k'o dun ne bɛ bɔ ne bɛ taa ɲɛɲini. Ayi ne tɛ se k'o kɛ. Hali ni lɔgɔma ɲɛ kelen don n b'a tobi an bɛ jɛ k'o dun. I bɛ sɔrɔ ka taa ɲɛɲini. N b'a tobi sisan. I y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. An tile. Maliki. Kɔni baasi t'i la? Baasi bɛ na. I ka kɛnɛ denbaya dun? Denbaya bon kana na denbaya ɲininkali kɛ. Ne ka fɛnko kɛra cogo di? Fɛnko o ye fɛn jumɛn? Kalabanciya man ne yɛrɛ. Ne ka juru t'e la. E ka juru? N y'a faamuya. Ne ye juru min d'i la n nana n ka juru de kana. Mais ne hakili la e m'a di ne ma tan cogo la dɛ. E y'a di ma cogo di? Ayiwa n y'a faamuya. Ni Ala sɔnna ma n bɛna d'i ma. Juru ye juru de ye. Ni juru dor'i la i b'a ɲini k'a sara de. I y'a faamu. Jagoya i b'i yɛrɛ la ɲinɛ ne ka juru kɔ. E bɛ taa muso ta muso min t'i bɛrɛma ta ye. I bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ ne ma ko e bolo ko ne m'a don e la tantɔ. I bɛ ne ka juru ɲini ka di yan. Maliki ka na fo n ka so ka n dɔgɔya. N t'a kɛ cogo ye dɛ. Ne ta de b'i la n ka juru de b'i la i bɛ n ka juru ɲini k'a sara. To an bɛ t'i datugu. N y'a mɛn. O fantanmuso t'i bolo i bɛ taa i ɲini o kɔrɔ o jumɛn? I bɛ n ka juru ɲini k'a sara sinon n bɛ datugu. Tɔnɔ Maliki ka ni mɔgɔ langoloya in dun. Tiɲɛ ye kuma ye nka nin bɛɛ f'o kɔnɔ juru ye tiɲɛ ye. Ale ne ni ɲɔgɔn cɛ n k'e teri de don. N bɛ taa ɲɛɲini dugu kɔnɔ ka na. Dumuni mɔna ka ban n tɛ dumuni mɔ. Ayi e k'o dun. E k'o dun. N bɛ taa ɲɛɲini ka na. Ka segin ni ɲuman ye. Musa, a bɛ cogo di? Ça va? E dun yeli diyara ne ye. O yɛrɛ ɲɛna o i bɛna dɔ diyan walayi ne de yama Musa sɛgɛn bɛ ne la bi vraiment tiɲɛ yɛrɛ la o diyara n ye dɛ. Mun bɛ yen Musa? Bon komi a ma kɛ juguman ye donc n kun ye mun don i la n kun bɛ fɛ ka n'a minɛ komi sisan ma nɔgɔ n yɛrɛ bolo quoi. O ye jumɛn ye? E ɲinɛna? Musa ne hakili t'o la dɛ. Ne yɛrɛ kɔni dabali bɛ ban. Ne ye mun don e ma dun? Mais Musa ne t'a dɔn ko segili b'o la o. Ne hakili la e y'o di ne ma ten de o. Ayi ne ma di ma ten dɛ. Ne y'a di ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ yanni waati cɛ ni waati sera n bɛna ka n'a nɔfɛ. Ayiwa n y'a mɛn n'Ala sɔnna ma n bɛna sara. Don jumɛn? N bɛ nin waati min. Bon ne yɛrɛ dabali de bɛ ba i la quoi. I bɛ t'i ɲun muso kɔrɔ i tɛ se ka muso min balo i tɛ se ka muso min fɛrɛ bɔ. I tɛ se a kɔrɔ a bila. Musa ne ka muso ko ni i ka wari i ka fɛn ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la koyi. Ne ka muso bɛ n bolo est ce que n ka muso ko n'i ka fɛn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la? N'i ko ko n k'i ka fɛn d'i ma n b'a d'i ma. Ne yɛrɛ hakili la e y'a di ne ma ne m'a dɔn k'e y'a di ne ma ko sara de la. N'i ko n ka fɛn d'i ma n b'a d'i ma a banna. N ka muso ko kuma ayi a tɛ se ka to yen dɛ. N'i y'a dɔn i tɛ se a kɔrɔ dɔrɔn a to yen. Dɔ de mɔgɔ muso ko kuma na tan.
Ma, ale to dɛ. Kɔrɔ baasi. Abaga. Ma. Don yɛrɛ ni bɔra fɛ yen. Action kɛ tiɲɛ na. A ma diya n yɛrɛ ye wa i ma faamu. Mais n ka juru de b'i cɛ la. N bɛ k'a dabɔ i yɛrɛ de kama wa. E wani mara Mali e ye mun kɛ o tɛ ko kɛta ye e teri de don kelen e ye wari di ne cɛ ma don min na i m'a d'a ma denbaya la e y'a d'a ma k'a sutura de e bɛ t'o nɔfɛ denbaya la ka taa kɛ manamanakan fɔ ye Non cɛ don sa ne y'o kɛ yɛrɛ de kama parce que e ɲɛ b'a la i bɛ sɛgɛn na i tɛ fantanmuso e ye juru don a la e yɛrɛ ale la e de kama est ce que tu vois parce que a man di i ye i bɛ tɔɔrɔ ni fɛn minnu na olu man di n ye quoi. E de bɛna ne b'o la. Ouais si n bɛna solution de kɛ pour k'i bɔ a la. Aliki i taara kuma min fɔ o don na o ka k'a fɔlɔ na a laban ye i sen kana se ne cɛ ma k'i bɛ taa manamanakan wɛrɛ fɔ i y'a faamuya. Ala manamanakan e tɛ k'a faamuya sa n bɛ fɛ k'i bɔ degun kɔnɔ de. Ne tɛ fɛ k'a faamu ni e filɛ e yɛrɛ filɛ dɔ ka taa k'a bɛ taa e muso nɔfɛ ou bien e tɛ terikɛ k'a fɔ k'a bɛ e muso fɛ e yɛrɛ bɛ sɔn o ma. Non n'i y'o kɛ ne la n b'i tuer. E ka imaginer i yɛrɛ. Mais e tɛ ne ye waritigi de wari de bɛ ne kun. I m'a faamu ne ye waritigi de donc ne tɛ fɛ e tɛ fantanmuso e yɛrɛ b'a dɔn. Furu sa ka bɔ n kunna dɔrɔn i furu. E ka furu sa ka bɔ n cɛ kun. Ni e de don sisan nɔ dɔ k'a fɔ k'a bɛ e muso ta k'a ka furu sa ka bɔ e kun wari kama e bɛ kɛ cogo di? Kɛcogo yɛrɛ t'o la o tɛ se ka kɛ yɛrɛ. Wa ne fana tɛ se ka ban cɛ la e kama. Non wari ko parce que fantan de don. Ni fantan don an b'a ɲini k'i ka juru sara kɛ Maliki ni bi bɔra la i sen kana se anw ka so manamanakan na i y'a faamuya n bɛ fɛ ka mun f'i ye o ye i kana se anw fɛ yen k'i bɛ taa mara i bɛ wari d'a ma don min na e y'a d'a ma sutura de la a kɛra denbaya de la e bɛ taa denbaya la k'e bɛ taa ninnu fɔ ninnu tɛ maa ɲɔgɔn k'e terikɛ fana de. Teriya to yen sa ne mago tɛ teriya yɔrɔ la ne mago bɛ de la. I dun ka teriya la yɛrɛ. Non adamadenya tɛ tile kelen. Fantan de don waritigi ni fantan tɛ se ka teriya kɛ. Don dɔ la fantan o ye don dɔ la. Non o to yen ne an ka sira foyi t'o la ɲini bila hɛrɛ de kɔnɔna la. I ka hɛrɛ o k'i muso ye. E k'a taga to la lajɛ wa ni muso ɲumanba ye n bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que n bɛ se ka hɛrɛ k'a ye k'a bila hɛrɛ kɔnɔna la o fana tɛ ka se k'a faamu mais n'i sera i cɛ yɛrɛ ma don min k'a fɔ a ye i bɛna dɔn ko n bɛ sɛbɛ la n tɛ foyi f'i ye n'i sera a ma don min k'a fɔ a ye ko n bɛ n'i minɛ a la i b'a dɔn ko n bɛ sɛbɛ la. Musa mɔgɔ tɛ e sigilen bɛ yan nɔ o ka di. Non o ka di baasi foyi t'u la e kun mago bɛ yɛrɛ de la komi i cɛ tɛ yan ne kun mago bɛ de la donc ala ye mɔgɔ d'a ma mɔgɔ kɛ kelen ka dɔw kɛ nafolotigi ka dɔw kɛ fantan ye i t'a dɔn cogo min na i bɛ se ka kala ye k'i ɲɛ tugun na. E y'o fɔ mun na. komi sigida kɔnɔ sigida la bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ tiriki tɔrɔkɔ min na i cɛ nɔfɛ i bɛ bɔ i bɛ taa malo ɲini i bɛ bɔ i bɛ taa sɛnɛjalan ɲini e b'i cɛ fugari in balo. O de ye nakun ye a diyara n ye n bɛ min f'i ye kana bɔ i ka so k'i bɛ na ne cɛ dɔgɔ an ka so a tɛ bɛn ma dɛ nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye f'i la dɔ ka taa e ka so ka taa e muso lasigi ka ni ɲɔgɔn fa ye e b'i bila place jumɛn na. A tɛ bɛn ne ma. Yɔrɔ a tɛ bɛn ma n'a tɛ bɛn i ma cogo min na kana na ne cɛ dɔgɔya bi taa kɔ bi taa ye bari nin ye dɔgɔyalima de. Non ne b'i dɔgɔya komi e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ se foyi t'i cɛ donc ka di ne k'i furu sa ka b'i cɛ kun ne k'i furu i ka bɔ tiriki tɔrɔkɔ in na. Yɔrɔ ne cɛ n'a ka tiriki tɔrɔkɔ a ka di ne ye tan ne n y'i nakun faamu nka ɲɛ min y'i natɔ ye o ɲɛ kelen k'i tatɔ n bɛ fɛ i ka wuli ka taa. O de don donc i cɛ nana i b'a fɔ k'an ka juru sara n'an m'an ka juru sara fangaw b'an bɔ ɲɔgɔn na. I ka juru bɛ sara e ka taa dɔrɔn n'i mana kelen ni fila sɔrɔ ka bila pɔsi kɔnɔ o bɛ fili a yɛrɛ ma. Ma. Naamu. Hakɛ to dɛ. I bɛ ka ne wele.
ma a gɛlɛyara dɛ cogo di n'a fɔra ko cogoya tɛ yen ne yɛrɛ sigilen don magasin mun da la nin impôt mɔgɔw fana y'o fana datugu o fana datugura datugura dɛ an bɛn'o kɛ cogo di sisan cogoya wɛrɛ t'a la koyi i b'i jija i bɛ taa o fɛ yen de n'i sera ka mun sɔrɔ i kɔrɔkɛ bolo i tɛ na n'o ye an k'o dun ne bɔra yen sɔgɔmadɛn na ne nana ni sɛnɛ dɔ ye ne bɛ k'o yɛrɛ de labɛn pour que an ka se k'o dun ma n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna komi e yɛrɛ filɛ nin ye i ye muso ɲuman ye wa wagati ma taa k'i to yen an bɛ degun kɔnɔna na e b'a dɔn ne b'a dɔn a kɔni kun ka di ne ye n'i bɛ se ka taga i ka taa n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o k'i furu lala i na lafiya o kɔni tun bɛ fɛ k'o kuma de f'i ɲɛna tɔnɔ o ma ne ye ko dɔ de kɛ la ma foyi kɛ n na ne nege bɔra e la dɛ ayi e bɛ nin kuma sugu fɔ mun na sɛgɛn n'a wagati de don ne tɔɔrɔlen tɛ ne ye diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ ka na n'a ye an b'a dun hali n'o ye buru ye ne b'o dun wa ne bɛ n sigi o kan ne tɛ taa tagaliko kuma in kɔni o bɔ a la pewu tɔnɔ kasi ya cɛ tɛ kasi koyi nin bɛɛ ala ka lajarabi dɔ de nin bɛɛ bɛ ban kasi tɛ e ɲɔgɔnna muso o ka dɔgɔ furuso sigi la n'a fɔra ni nin ka gɛlɛya tɛ e sɔnna ka sigi ne bolo o t'a la sa o ye ala ka latigɛ de kasi ko tɛ nin i ma kun don dɔ la tɔɔrɔ in bɛɛ bɛ ban ne de ko n bɛ n sigi a la i y'a faamuya a bɛ ban cɛ tɛ kasi sa tɔnɔ kasi dabila sa ne de kan ka kasi i y'a mɛn a bɛ ban don dɔ la i ɲɛji cɛ y'a mɛn ala ka to n kɔnɔ awɔ ala sɔnna furu de don i ɲɛji cɛ sa n bɛna dumuni la n'a mɔna y'a mɛn muso ɲuman Nurse. Nurse. Musa ni tile a bɔra ok e ka na ka taa min i fanga la kɛ an bɛ taa polisi la bi polisi komi nurse tɛ yan nɔ e ka na ka taa an bɛ taa ɲɛnabɔ a sera o bɛɛ ma a tɛmɛn'o kan yɛrɛ o polisi e bɛ sɔn ka taa n'anw ye polisi ne yɛrɛ ba kuma caman tɛ ni nurse tɛ an ka taa fanga la sa tɛ juruko ye ne sɛgɛnna kuma la koyi dusuku tɛ kuru k'a bɛ kuru dɛ e k'i sigi an ka ɲɔgɔn lafaamuya ayi kan sigi cogo di i sigi bana an ka ɲɔgɔn lafaamuya n'i den i sigi a ka kɛ kuma ɲuman ye dɛ awɔ a bɛ kɛ n'a ma kɛ kuma ɲɛnama ye an bɛ direct kɛ sisan deli a ma se fanga la taga ma a tɛmɛna fanga la taga a ma so ma sa adamadenya la i ka fanga ko in bila bani ne tɛ fanga ko bila dɛ ne ka juru b'aw la an dɛsɛra ka ne ka juru sara an b'i ka ne ye juru sara proposition fana fɛ yen i ban ma an b'i ka juru sara i ye kuma min fɔ kɛ ne bɛ sɔn i ta ma a banna n'i bɛ sɔn ne ta ma ne mago b'o dɔrɔn de la nin bɛ ne bɛ fɛ k'a dɔn ne ye juru dɔ ye cɛ la juru yɛrɛ kun tɛ est-ce que tu vois ne nana ka wari d'a ma ne kun mana sarali yɛrɛ kama n y'a d'a ma de
et puis nya dama eri kama. Est-ce que tu vois parce que eri kadne nya dama eri kama. Il furu saka ba ko ni furu no be fi ma so. Oh sinon juru te o. Mais olu be fe e o refuser fembe e be ka jane bolo yere. Oh ne ya fam. Ne che mata wari nyine fe eri adama. Awo? Ne kama. Awo? Oh ne so ne ga foli ma. Ah bon. So ayo ne. Fangala taka bora la ko. Ah oui, ni so na fota ma me fangala taka bora. Nyame. Oh. Na mi nkadne. Mina la in do ki fe woni te ibe son won. I ka la ni be ma be accepter. Oh ma nyini fe. Ala jati kama. I ka fara ni la ne be nche fe. I kuluba la. I bi bora la. Nte fe kuma mbi da I ka bla yan toy. Donc wulangata. Ne bolo mugoro ntaro kari do wulangata. Angata fangala shangi. Ay wulangata. Ili wala kuma be fe wala klan foni na tugun. Awo angata fangala. Yorom kadi angata yorola. Ni police so fe kadi ni gendarme so de kadi angata et sega tesi datugu iye kuma fe fo muso mba datugu iye fe fo iye kuma fe fo a be pervu be nga téléphone ko nana ne ma juru do e ma juru do ne la ya di ne ma di ni yoro kadi angata ni se afle complicité de quoi e akila ko e kelele bi se problème na ko la ay ta ga to ne tay me ni ngemba do abe to mbo ka foni mo koy ay sini Hai sini na kadi chuam na nga ketete. No jera la iga fereng anyena ko. Wele bashite. Maliki ni Musa de be tutu la ni dala. O foni ni tin furu saka furu luma. O barikoni ni emanga. Ugo ye wari nu de ema. Kuma di dore la de ku adi ni ka ko natare la. Ebi wari ko in kɛra u kɔni mina a kan na mais ne ma deli k'i ɲininka a sɔrɔla cogo min na n bɛ fɛ k'i ɲininka ko nana cogo min ma i y'a fɔ cogoya min na kɔsani de la ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nugu ye wari di ko dɔ de kama ninnu fɛn fɛn filɛ nin e b'a dɔn ne ye fantan mun ye hɔrɔnya bɛ ne la wa ne bɛ si kɔngɔna fɛ ka tɛmɛ ka taa n jɔ mɔgɔ dɔ da la ko nin ja ne tile kelen ma deli n ka sɛgɛn dɛ Musa ni Maliki mun filɛ nin ne daga wuli teriw de don n t'an fara ne t'an fara u bɛ ne ka position bɛɛ dɔn mais ne ma miiri tile kelen ko Musa ni Maliki bɛna nin ko sugu ta ka ne sɛgɛn don dɔ la ne sera n ka bitigi da la o don Musa yɛrɛ kilenna yen wula fɛ Musa ye wari mugu bɔ a y'a di ne ma ko n terikɛ ninnu ne ko mun bɛ yen a ko a bila i kun n bɛ tila ka kuma i fɛ ne yɛrɛ y'a kɛ n ko teriya kow don Maliki nana ne sɔrɔ fo n fɛ yen o don a y'a sɔrɔ n ɲɛ bilennen don a ko nɔ sera ne ko a ko mun b'i la n ko Maliki e bɛ ne dɔn a y'i bolo don a kun ka girimanja n ko n ko Maliki n ko nin ye jumɛn ye k'a bila i kun ko n bɛ tila ka kuma i fɛ wa ninnu fila bɛɛ ta tɛmɛna ta ɲɛ kɔsani na ne barila k'a ye u bɛ ka na ne kama ko ne k'u ka juru sara ja juruko tɛ ja u bɛ de nɔfɛ ko bɛɛ filɛ nin ye dɛ ne kɔni y'a faamuya sisan parce que u yɛrɛ da u y'o de fɔ ne yɛrɛ ɲɛna nka ne fana bɛna mun kɛ
me n'o ɲɛf'i ɲɛna ne bɛna plan dɔ tracer u kama n'Ala sɔnna ma u tɛ bɔ o kɔnɔ wariko kuma kɔnɔ o bɛ bɔ a la Écoutez, e bɛna plan jumɛn de tracer fɛɛrɛ dɔ bɛ ne kɔnɔ an ka taa so kɔnɔ n b'o ɲɛf'i ɲɛna awɔ Ala an ta musonin kelen ka min dɔw kan o fɔ k'o minɛ o duman a bɛ nafolotigi kɔnɔ ko fantan ni muso man kan wa ni mɔgɔ min ye nafolo sɔrɔ o fana b'a nin da fantanw ka musonin kan e masa o ma aw fantanw ta tɔ bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔna na tan cogoya ye wa ne m'a fɔ ko nafolotigi bɛɛ don mais nafolotigi kelen-kelen u bɛɛ bɛ nin ko sugu kɛ nafolotigi ɲuman bɛ yen wa fantan fana ɲuman bɛ yen Ala ka bɛɛ sɔn muso ɲuman na